Senegali jamana ɲɛmaa ni o ye Basiru Jomayi Fayi ye ale ye nali min kɛ anw fɛ yan nɔ ni u ye kumaɲɔgɔnya kɛ ni an ka furancɛla fanga ɲɛmaa General Assimi Goita ka kɛ ni tɛgɛdi ɲɔgɔnma Mali ale ni Senegali o ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ ko o tagama in kun cɛra ni bɛnkan sira dɔw ye mun bɛ tali kɛ Mali kɔni ka lahalaw olu ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka fɔ ko AES ka lahalaw ka jɛkulu minnu ni olu bɛ anw fɛ yan nɔ ni o dɔw bɛ tali kɛ UEMOA fo ka taa se OMVS an bɛna an da don la ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan. Hépatite B ni o ye jolicibana ye o kɛlɛli ka bɔ anw ka jamana kɔnɔna na ka kɛ ni san 2030 wagati nataw olu ye k'a fɔ ko don kɛrɛnkɛrɛnnen min bilalen don o bana kɛlɛli kama ko o ɲɛnamayara anw fɛ Mali kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a fɔ ko hakilinaw olu taara walasa ka fɛn min kɔni ni banakisɛ ninnu ni ka a kɔni kɛlɛ ni ka o ta ka o kɛ o kow tɛmɛna bunako min na an bɛna an da don la ko walawala ne ka o da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan. Ka jamana ka cakɛdaw ka olu baaraw ta ni ka o kɛ bɔlɔlɔ tɛmɛsira dɔ ye ni o bɛ tali kɛ fɛn min kɔni guide numérique la k'a fɔ ko o baaraw olu bilalen bɛ sen kan AES jamanaw olu tɔgɔya la mun baaraw nun kan ka don anw fɛ yan Bamakɔ faaba kɔnɔna na an bɛna an da don la ko walawala ko da aw kulo kan ninnu de bɛ an bolokɔrɔ ka kɛ ni bi araba ni o bɛ juillet kalo tile 29 san 2026 aw ye aw bisimila. Tile kelen taama o taara ka o kɛ Senegali jamana ɲɛmaa ni o ye Basiru Jomayi Fayi ye ale fɛ anw ka jamana kɔnɔ ni a bisimilara anw ka furancɛla fanga ɲɛmaa General Assimi Goita ale fɛ k'a yira k'a fɔ ko o hukumu kɔnɔna na Senegali jamana ɲɛmaa ni o ye Basiru Jomayi Fayi ye ale ye i jɔ a jɔyɔrɔ la ni o de k'a ka hakilinaw ni ka olu ta ka o fɔ k'a fɔ ko olu ka dɛmɛ ko o de bɛ anw ka jamana ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka laɲini kɛ k'a fɔ ko jamana fila ninnu ka jɛ ka u bolo ni ka o di ɲɔgɔn ma ka kɛlɛ kɔni ni ka o ta ka o kɛ kɛlɛ mun ni o bɛ tali kɛ lakanabaliya ko bunakun ka fo ka taa se sɔrɔmuso sira ko o yɛrɛ fɛnɛ gɛlɛya minnu bɛ olu la olu kɛlɛw o kɛli la k'a yira k'a fɔ ko o hukumu kelen kɔnɔna na ko Senegali jamana ɲɛmaa ni o ye Basiru Jomayi Fayi ye ale ye tasi bila ni ka o ta ka o kɛ maa minnu ni olu ni bɛ ka to banbagaci kɛlɛ la anw fɛ yan nɔ wa fɛnɛ ni a ye a yira k'a fɔ ko o ye waleya min ni ale bɛ o kun o nasiraw fɛ hali bi k'a fɔ ko a ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen ka tasi bila ni ka o ta ka o kɛ maliyendenw bɛɛ lajɛlen ye ka kɛ ni sacrifice mun ni olu b'a la ka kɛ maliyendenw fɛ walasa fɛn min kɔni ye AES kɛrɛnkɛrɛnnenya la Saheli jamanaw olu ka se ka basigi ni ka o sɔrɔ cogoya min na k'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye lasigi ale senfɛ jamana ɲɛmaa fila ninnu ni o bɛ tali kɛ Mali jamana ɲɛmaa fo ka taa se Senegali jamana ɲɛmaa la k'a fɔ ko u ye hakilinaw ni ka olu ta ka dɔ fara tɛgɛdi ɲɔgɔnma fanfilabo min bɛ ni jamana fila olu ni ɲɔgɔn cɛ walasa ka na ni hakilina kuraw ni baarasira kuraw ye minnu b'a to ni an ka fɛn min kɔni ye farafinna tile bin bolo yan fan jamanaw olu bɛ se ka yakubaya ni ka bɔ u yɛrɛ la cogoya min na ka yiriwa kuntagalajan ni ka o sɔrɔ k'a yira k'a fɔ ko hakilinaw yɛrɛ fɛnɛ taara Mali ale kɔni ka lahalaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jɛkulu olu kɔnɔna na ni o dɔw bɛ tali kɛ UEMOA fo ka taa se OMVS ma k'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni sommet kura mun ni o bɛna ta ka o kɛ ko o bɛna kɛ sababu ye fɛn min kɔni ye baarasira kura olu bɛna ta ka o kɛ sɔrɔmuso sira ko nasiraw olu fɛ ale ni fɛn min kɔni ye yakubayali ko nasiraw olu fɛ k'a fɔ ko sɔrɔla kunnafoniya na ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan. Kɛnɛya ko bunakun ka ale ni hadamadenw ka fɛn min kɔni balocogo ɲuman olu nasiraw olu fɛ k'a fɔ ko don kɛrɛnkɛrɛnnen min ni o talen no ka o kɛ jolicibana ale kɛlɛli la anw ka jamana kɔnɔna na diɲɛ seleke naani bunakun ka ko o ɲɛnamayara anw fɛ yan nɔ k'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni VIH sida fo ka taa se tuberculose ale ni hépatite virale ko olu baaraw ko o bɛ ka taa ka o kɛ walasa ka o banakisɛ ninnu ka olu kɛlɛ ka bɔ anw ka jamana kɔnɔ k'a fɔ ko o baaraw taara ka o kɛ tarata don ni o tun bɛ bɛn fɛn min kɔni juillet kalo tile 28 san 2026 Bamakɔ faaba kɔnɔ k'a yira k'a fɔ ko Mali kɔnɔna na ko maa minnu ni fɛn min kɔni hépatite B ni o bɛ olu la ko o bɛ taa i jɔ maa 200,000 ale ni maa 100,000 ɲɔgɔnna o bɔɲɔgɔnko k'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye maa 60 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ko hépatite C ko o de bɛ olu la k'a fɔ ko san 2026 ko o fɛn min kɔni baaraw taara ka o kɛ ka a kumakun kɛ min ye o de ye vers un Mali sans hépatite ni o de ye an ka kɛ Mali kɔnɔna na min ni jolicibana ni o tɛ yen nɔ k'a yira k'a fɔ ko o baaraw ko olu bɛ ka teliya walasa fɛn min kɔni ye maaw ka se ka kɛnɛya ni ka o sɔrɔ ka se ka ni banakisɛ ninnu ni ka u kɛlɛ ka bɔ anw ka jamana kɔnɔna na k'a yira k'a fɔ ko baara ninnu ɲɛmɔgɔya bɛ min bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko ale kɔni ɲɛfɔli kɛ min na ni a ye a yira k'a fɔ ko ka ta fɛn min kɔni ye kunundonya la ka na se bi ma wa fo ka taa se waati nataw olu yɛrɛ fɛnɛ bɛɛ lajɛlen ma ko fɛn min kɔni ni bana ninnu ko olu bɛ ka taa ni ka u don ba la ka a sen don an ka kɛnɛya baaraw olu bɛɛ lajɛlen de la walasa fɛn
fɛn min kɔni ye hépatite banakisɛ ale bɛ se ka si latunu cogoya min na ka bɔ anw fɛ yan nɔ yanni san 2000 ale ni 30 o wagatiw olu cɛ k'a yira k'a fɔ ko hakilina joli ko o taara ka o kɛ tasiba ye ka o ɲɛsin an ka kɛnɛya tigilamaaw bɛɛ lajɛlen ma minnu ka baara bɛnnen don kɛnɛya ko sabatili ma anw ka jamana kɔnɔ fo ka taa se jɛkulu yɛrɛ minnu fana sigilen don ni an ko olu ma ko association ale ni kunnafonidila minnu ni olu yɛrɛ fana ɲɛsinnen don hépatite banakisɛ ale kɔni kɛlɛli ma anw jamana kɔnɔ o sɔrɔla o kunnafoniya na ka o walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. An ka minisiri min kɛ baara bɛnnen don baarako sabatili bunako ma anw fɛ yan nɔ fo ka taa se fonction publique ko nasiraw ale ni sigi ka fɔ jamana kɔnɔdenw olu ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye dɔnnifa Fasun Kulubali ye k'a fɔ ko tɛnɛndonw ko ale kɔni ye baaraw ni ka olu ta ka u nun don AES jamana o tɔgɔya la ni o bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka baaraw se ni ka o bila sen kan min bɛ bɔlɔlɔ ale yakubayali ko kuma ni ka o fɔ ni an ko o ma ko élaboration d'un guide numérique walasa fɛn min kɔni an ka fonction publique olu baaraw o bɛ se ka ta k'a kɛ bɔlɔlɔ ko siraw olu fɛ cogoya min na a ka kɛ lafiya o nasiraw olu fɛ k'a yira k'a fɔ ko nin kɛnɛ kan minisiri minnu ni olu tun bɛ an ka fɛn min kɔni ministre de travail ye ale kɛrɛfɛ walasa ka nin baara ninnu ni ka u la ɲɛnamaya Umusali Sɛk ale b'o o la fo ka taa se Yaya Goloko ale ni fɛn min kɔni ye ministre wɛrɛw olu ye k'a yira k'a fɔ ko hakilina na ko ministre Kulubali ale ye ɲɛfɔli kɛ min na ni a y'a fɔ ko nin hakilina ninnu taara ka kɛ ni fɛn min kɔni ye baaraw ye ni bɛ AES ale kɔni tɔgɔya la min na ni a y'a yira k'a fɔ ko baara tɔw bɛna taa kuncɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Niger fo ka taa se Burkina o wagati olu ma ni o bɛna kɛ fɛn min kɔni AES jamana minisiriw olu ni ɲɔgɔn cɛ octobre kalo nataw olu la Wagadugukaw olu fɛ yen nɔ k'a fɔ ko administration ko o bɛna ta ka bila sen kan mun ni a baaraw kɔni bɛ kɛ jɛlenya ale ni teliya ale ni performance ni o ye baara ɲɛda o kɔnɔna na walasa AES jamana kɔnɔdenw ka se ka lafiya sɔrɔ numérique kɛw bunakun kan o sɔrɔla o kunnafoniya na ko walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. Diɲɛ seleke naani bunakun kan Mali bɛ ka a ka seko ale ni dɔnko ka o la yakubaya yen yɔrɔ la kosɛbɛ ka kɛ ni fɛn min kɔni ye Europe jamana kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Belgique kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye journée culturelle de l'Afrique de l'Ouest ni o ye feko ale ni dɔnko don ye min talen don farafinna tile b'i bolo yanfan o tɔgɔya la ni o baaraw tako sabanan o taara ka o kɛ Belge k'a yira k'a fɔ ko Mali kɔni yera o ko kɛnɛ kan ni o baaraw kuncɛli taara ka o kɛ Jardin de la Chancellerie de Gambie ni o baaraw taara ka o kɛ an ka fɛn min kɔni ye lasigiden min bɛ yen yɔrɔ kofɔlen na ale ɲɛma ni o ye Elhaja Ali Useni Tarawele ni ale ye Mali ka lasigiden ye wa k'a yira k'a fɔ ko farafinna tile b'i bolo yan fan fɛ lasigidenw ka jɛkulu min bɛ yen nɔ ko o ɲɛmaya yɛrɛ fɛnɛ bɛ a bolo ni an ko o ma ko GAAO k'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye nin ɲɛnamayali bunakun kan ɲɛnajɛw ale ni dumuniko olu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye an ka jamana mabɔw olu kɔni jɛra k'a fara ɲɔgɔn kan kɛ ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen ni ka o ta ka o kɛ an ka fɛn min kɔni ye jamana ɲɛmaa olu kɔni tɔgɔya la ka kɛ ni baara minnu ni olu bɛ ka ta ka o kɛ k'a fɔ ko kalo tile fɔlɔ nataw olu la Sierra Leonekaw olu fɛ yen nɔ ko baara ko o bɛna ta ka o kɛ hali bi walasa an ka se ko ale ni dɔnko o ka se ka yakubaya cogoya min na o sɔrɔla kunnafoniya na ko walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. Ni min dansi kɛ aw ka kunnafoniyaw la bi Tamtam TV jabaranin sanfɛ aw ye aw sɔgɔlen to an na aw tɛ fɔ aw jigi kan an b'a fɔ ko aw k'an bɛn wagati wɛrɛw la bamanankan kunnafoni wɛrɛw walawalali kɛnɛ kɔnɔna na wasalam.